Ça veut dire que on est au gros on est on ga genuine ne le mega jege mais eta kun ti je Ansira fena ante mena yinga ne bi se ka jɛ e fɛ ka tila tuguni k'a fɔ ko ne bɛ janfa n'i ka kuma faamuya i ye kuma min fɔ n b'a kɛ o kɛcogo la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la e bɛ ka ne bila sira min kan nin ne tun ɲɛ tɛ mɔgɔ si de la min bɛ se ka ne bila nin sira in kan nka an ka teriya kama ne bɛ taga yafa deli Varan fɛ o bɛ diya n ye sinon Varan yɛrɛ tun ko k'an ka furu in dabila i b'a dɔn kɛ ne m'e ɲininka nin si de la ne ko i ka taa yafa de deli a fɛ Zina wa sisan fɛnɛ koyi ne y'o dɔrɔn de ɲini i fɛ walahi ne tun bɛ fɛ ka jɛn furu in kɔ de mais e ni ne ka teriya gasi kama ne bɛ taga yafa deli Varan fɛ o diyara n ye bi de n y'a dɔn k'a fɔ ko n teri ye sabula don min a kun ka gɛlɛn ne ma o don i kumana ne fɛ ne y'a to i ta la bi a fɛnɛ ka gɛlɛn i yɛrɛ ma ne yɛrɛ b'a dɔn a ka gɛlɛn a ma nɔgɔn sabula mɔgɔ diɲɛ ye ko balili a ma nɔgɔn mais i sɔnna ka jɛ i diɲɛ ye ko kan ne kama o fɛnɛ diyara n ye Zina i ni ce i ni baraji M'a fɛ ka taa bɔ n terikɛ la komi a kɛra fama ye n'a famana ka ɲɔgɔn ye waati bɛɛ e bɛ baara yɔrɔ taga la bi ye dimanche kelen min ye i sigi an ka baro kɛ sa i b'a dɔn an famana baro ma n bɛ taa ka na ni nana an bɛ baro kɛ i b'a kalama k'a fɔ terikɛ kelen min bɛ n bolo n'o ye Isa ye n'a famana kojugu e bɛ taa Isa fɛ yen yanni i ka taga n kun bɛ fɛ ka kuma dɔ kun kɔri ye dɔɔnin n tulo b'i la a mɛnna n kun ye i ka muso furuko kuma fɔ i man jaabi foyi la n yɛrɛ ye ɲɛnakala n balimakɛ min bɛ Amadu bɛnkɛ Amadu parce que a denmuso filanan in a selen don furu la an bɛ don min na i ko bi n kɔni ma kuma bɛrɛ fɔ mais n y'a ŋaniya n'i ye i bɛ se ka taa lajɛ n'a kɛra i ɲɛnata ye aw bɛ kuma n'aw bɛnn'a la i bɛ segin ka na fɔ n ɲɛna o ye kunnafoniya duman ye i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na ko bɛɛ n'a waati de don depuis i ye muso furuko kuma fɔ ne ye don min a don ni bi cɛ ne yɛrɛ tun bɛ ka ɲanakala mais n siranna de n kana na ni mɔgɔ ye min bɛna sigi gɛlɛya i bolo n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i yɛrɛ ye dɔ ye ka ban ne kɔni bolo o tɛ baasi ye a ma se ne yɛrɛ ka taa ko n bɛ taa lajɛ e de y'a ŋaniya ka ban a ma se ne yɛrɛ ka taa lajɛ tuguni komi a ko diyara e ye ka ban fɛn min ka di e o de ka di ne ye i ka o kuma diyara n ye mais komi aw bi denw don n'aw ma ɲɔgɔn ye aw tɛna se ka ɲɔgɔn faamu a ka di n ye i ka taa lajɛ sabula n tɛ fɛ ka ko kɛ ko min b'i tɔɔrɔ bonya sara ye bonya de ye n y'a faamu mais n y'a f'i ye cogo min a ka di n ye an ka kɛ ten bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko sɛba tɛ fɛnjugu yɛrɛ yɛrɛ ka k'a den kɔrɔ ni e ye min ɲini ne ye o de ye ɲuman ye ni ko ten o diyara n ye i ye n bonya Ala k'i bonya a kan ka kɛ ten de sabula n y'a mɛn ko fɔlɔ bangebaaw de tun bɛ furu ɲini o denw ye cɛmanw u tun bɛ muso ɲini ka d'o ma wa musomanw u tun bɛ cɛ ɲini ka d'o ma ne y'a kɛ togo togo ne jɛnnen don n'i ta ye Umaru ne yɛrɛ ne n'i fa ka furu ne ma sugandi n yɛrɛ ye i fa ma sugandi a yɛrɛ ye an masaw de nana ten karisa n y'i di karisa ma wa kuma fana kun tɛ yen an fana kɛra ten mais ni e fana nana bɔ o sira in kan
o diyara n ye kosɛbɛ na ala sɔnna ma a kow tɔ b'an mun yɛrɛ bolo n bɛna min ɲini i fɛ den min bɛna ɲini ka d'i ma a dɔn i balima de don amadu min ye ba kelen fa kelen de don o den kɔni o y'i balimamuso de ye wa a minɛ i balimamuso don n yɛrɛ dalen b'a la den min don a maralen don n'a nana a tɛ n'an tɔɔrɔ i bɛ siran ko o ko min na a tɛ don o da fɛ n y'a faamu an bɛ dugawu de kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma amina yarabi maa i bɛ ka siran yɔrɔ min ɲɛ n dalen b'a la o tɛ bɔ a la e ye den in ɲini ka di ne ma cogo min n fana b'a f'i ɲɛna n bɛ den in minɛ ni jigiya ye a bɛ k'an sago ye n'ala sɔnna ma ma i bɛ ka siran yɔrɔ min ɲɛ i hakilina tigɛ n bɛ den in minɛ n b'a don n sogo ni n golo cɛ n'ala sɔnna ma jigina foyi tɛna bɔ ne yɔrɔ o diyara n ye umaru i ye n jigi tugu ala k'i jigi tugu amina i ka bi kuma min diyara n ye sa ma o tɛ foyi an bɛ dugawu de kɛ ni ala sɔnna ma n'i kɔni bɔra sira fɛ kɔni nin diyara ne ye koyi bi i ka nin kuma ninnu nin bɛ n hakili sigi kosɛbɛ ni ala sɔnna ma ayiwa n'i taara kana mɛn dɛ i bɛ na an bɛ baro kɛ i y'a mɛn awɔ n bɛ taa n bɛ bɔ n terikɛ la dɔrɔn ni ala sɔnna sɔn ma bɛ kɛ n bɛ ka segin segin ni ɲuman ye yan'o cɛ o b'a sɔrɔ dumuni fana mɔna ala ka tile yɛrɛ amina yarabi an tile Vara o don o la ne ye kuma min f'i ma k'i to an ka da la i n'i terikɛ mun ne yɛrɛ ye n sigi ka miiri tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne bilala fili kɔnɔ n b'i deli i ka yafa ma ala kama Zena a kɛ ala ni kira kama kana na kala bila n tolilen na i nakun jɔnjɔn ye mun ye o fɔ quoi n dɔgɔya tuguni i ka taa quoi ma dɔn i fɛ ka na n dɔgɔya de ka taa e ka ne dɔgɔya dɔrɔn i ka taa dɔgɔyali tɛ sa n b'i deli yɛrɛ de ne ye kuma minnu f'i ma ka tɛmɛ fili kumaw de don n b'i deli ala kama ne filila n b'i deli yafa ma e de ne ɲinan kɛ ne bɛ se ka e neni cogo di n b'i deli ala kama yafa ma Zena i jɔ fɔlɔ ne ko i bɛ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de la yafa ko in na Vara e ɲɛ b'an na kulonkɛ de la yan nɔ e ɲɛ bɛ ne la kulonkɛ de la ne nana yafa de deli fɛ walasa an ka furuko in ɲɛnabɔ a barika ala ye Zena n'a sɔrɔ i bɛ sɛbɛ la o diyara ne ye koyi wallahi ne bɛ ala fo ka barika da Zena i ye fili juguba kɛ nin ye dɛ n'a fɔra e ni ne ka ko ye ko tɛ ko ye gɛlɛya tɛ gɛlɛya ye an ma mun kɛ du jour au lendemain e ka girin ka n'i ka hakilina bɛɛ falen ten et puis ne ma se ka mun yɛrɛ de dayɔrɔ sɔrɔ n fari la o ye jumɛn ye e de ne bɔ malangoloya sira kan ka ne bila maaɲumanya sira kan n'a fɔra o suma ko o dugu ka jɛ e ka tila ka na nin kɛwale ta ka ne sɛgɛrɛ Zena i ye ko kɛ mun digira n na dɛ nka bamananw ko ten ko fili ma jugu nka n tɛ segin kɔ o de ye masiba ye ne bɛ yafa n bɛ sɔn i ka yafa ma ne yɛrɛ fana b'a ɲini i fɛ i ka yafa ne ma dɛ bawo ne fana ye ko dɔw ta k'i sɛgɛrɛ depuis an ye ko dɔn depuis an ye ɲɔgɔn dɔn fo ka se bi ma n ma deli ka ta k'i sɛgɛrɛ dɛ nka a kana na k'i kɔnɔ ko juguya fana kun don dɛ juguya tɛ dɛ a kɛ kun k'u ye pour que i ka segin i kɔ de i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka mun kɛ i bɛ fili de la donc e tun bɛ k'o de kɛ ne la wa o tɛ foyi ye wallahi ne bɛ n fɛ k'o de kɛ yaasa i ka bɔ fili in kɔnɔ e ma dɔn Zena a kɛra fama ye a kɛra fama ye yɛrɛ ne ka Zena
ne na wun te yafa deli dɔrɔn de ne bɛ fɛ k'a dɔn e bɛ fɛ mariage in ka organiser cogo di Zena e ma dɔn don tɛ wele don na a bi don ye ne ka sewa don ye koyi ne bɛ fɛ mariage kan kɛ cogo mun na kɛcogo wɛrɛ t'a la koyi e k'a to ne ma dɔrɔn parce que n bɛ fɛ ka fɛn in kɛ surprise de maaw la maaw ma sigi ni ko ye nin ko in na n kalela ala la mariage in bɛ kɛ koba de a tɛ kɛ ko denni ye dɛ koba i n'a fɔ cogo di kana kɛ koni dɔ ye ten mɔgɔ ka taa yɛlɛ na ne y'o dɛ de f'i ye sa a tɛ kɛ ko ne a bɛ kɛ koba de et puis i b'a dɔn mun ka di ne ye sisan i ye kuma minnu fɔ n b'a fɛ i ka jɛ a dɔw kɔ o dɔ ye jumɛn ye enterrement de jeune fille ou bien shooting photo ninnu i bɛ jɛ ninnu caman kɔ mun ka di ne ye e yɛrɛ ye fɛn fɛn fɔ ni dɛsɛ tɛ a bɛɛ kan ka kɛ yen n'i bɛ maa fɛ a diɲɛ ko a n'a gɔnyana ko i kan ka don o da fɛ dɛ fɛn fɛn ka di i ni n ka mɔgɔ i kan ka o de kɛ nka a se de tɛ ne ye ni ne ye e nɛgɛ ka e don a da fɛ sisan nɔ ni mariage kɛra a laban n bɛ tɛgɛ ɲɔgɔn na dɛ ne dun t'a fɛ an ka tɛgɛ ɲɔgɔn na i y'a ye wa mariage don surprise ba de bɛ yen mun bɛna bali bɛɛ la surprise ba yɛrɛ o ye surprise jumɛn Zena sabali dɔɔni sa surprise kɔni ye surprise de ye o ni ne y'a f'e ye sisan o kɔni o y'a bɔlen surprise ya la dɛ o tɛ tiɲɛ ye o fɛnɛ tiɲɛ ne bɛ ka fɛn fɛn f'i ye a b'i kɔnɔ ko in bɛna i tun bɛ ka siran fɛn fɛn ɲɛ a tɛna ko si ye parce que fɛn ye surprise min ye walayi a bɛna bali bɛɛ la an bɛna bɛɛ de invité bɛɛ invitelen kɔfɛ kɛnɛ kan u bɛna ye min ye min ye ouais o don bɛ sɔn ka diya n ye kɔni ne ka Zena a kun kɛra fama ye dɛ walayi a tun kɛra o ye a tɛ kɛ tan dɛ walayi kana na i ɲɛji fɛngɛ sa n bɛ fɛ k'i bila ci dɔ de la a ka di kosɛbɛ sabula a mɛnna ka sɔrɔ n bɛ k'a fɔ Umari ye a ka muso furu tuma sera donc n balimakɛ min bɛ so n'o ye Amadu ye a denmuso filanan an bɛ don min na i ko bi a sera furu ma donc i bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ min bɛ se ka furu sira taama kɛ n bɛ fɛ k'o de f'i ɲɛna donc a ko la n'i y'a kɛ cogo o cogo i ka ko de don Umari y'i ta ye donc muso i mana kɛ cogo o cogo i cɛ de y'i ka ko bɛɛ ye Jɛnɛba n diyara n ye ka d'a kan fa fila tɛ Umaru la bi ni ne tɛ a diyara n ye fo k'a dan tɛmɛ kojugu ka d'a kan bon a n'a wagati fana de don furu wagati fana de bɛ denmisɛnnin k'a to a ka denmisɛnnin ka muso ta k'a d'a ma vraiment a diyara n ye Jɛnɛba a kɔni ka di ye furu in ka kɛ cogo o cogo ni Ala sɔnn'a ma n b'a kɛ o kɛcogo la a sira kan ka taama sira o sira fɛ n b'a taama o sira fɛ ni yɛrɛ tɛ alihamudulilayi yan denmisɛnnin mana n'i kɔnna ka furu kɛ a ka fisa a b'i bɔ manamana ko caman na a bɛ mɔgɔkɔrɔbaw jigi da i kan o diyara n ye ni Ala sɔnn'a ma i tɛ bɔ n jigikɔrɔ ko in na ni Ala sɔnn'a ma n terikɛ dɔ bɛ yen n bɛn'o bila o bɛ furu in yɛrɛ sira taama ni Ala sɔnn'a ma tile fila na bɛɛ n b'a ɲɛ f'i ɲɛna i y'a faamuya ayiwa o diyara n ye a ko kana kɛ mɛnniba ye ni Ala sɔnn'a ma a tɛ kɛ mɛnniba ye sabula sisan denmisɛnninw ka ko ma nɔgɔn n y'a fɔ Umari ɲɛna fana n ko a ka taa ɲɛ da denmuso in kan bon a ye ko to n bolo a ko ne y'a kɛ cogo o cogo k'o ka di ale ye bon a ma sɔn n ka taga bon a ko in bɛ cogo min na a kana kɛ mɛnniba ye